wallahi e bolo k'a fɔ k'e ni Tata Bambo ninnu ka génération ko wagati de ni san ye kelen baba ni kone o ni san tɛ kelen ye dɛ ma barika bannen ma ta tiɲɛnen ne bolo sisan kan ka baba ni kone de sɔrɔ Mali kɔnɔ a bɛ sumu na don o don mais ja e yɛrɛ sigilen don so kɔnɔ hali mɔgɔ t'i wele téléphone na baba ni kone denw dɔrɔn de b'a wele téléphone na sinon mɔgɔ si t'a wele e sigilen don so kɔnɔ baba ni kone minnu b'u ka temps na u b'u ka minute la u b'u ka seconde la u b'u ka tuma la a to u k'u tile kɛ Madame Baba tile de la koyi o jara mɔgɔ ye o o ma ja mɔgɔ ye o Mariam Baba tile de la a bɛ sumu min kɛ a bɛ fɛn min kɛ Mali kɔnɔ mɔgɔ si t'a kɛ han kabako don a bɛ sumu min kɛ a bɛ fɛngɛ min kɛ ɔnɔ kabako don n dun bɛ pari yanni ka n ban nin n bɛ pari dɛ n bɛ pari yanni ka n ban nin à 17h 17h mina ta Gare Nord la n bɛ taa Dani kun bɛ Gare Nord la n bɛ taa kɔrɔ nɔfɛ voilà parce que a bɔra Mali la n'a ma ɲɔgɔn ye foyi 17h mina taa Gare Nord la sisan dangaden ani k'i ta kɛ bannen de bɛ se ka anw na jɔ voilà mais Baba ni Kone ta de ye n dabali ban o de ye ne Morgan dabali ban c'est ça qui m'a fait mal même e musokɔrɔba i si jɛlen don i kunsigi jɛlen don i mɔden i denmuso bɛ Talibi bolo den joli de b'o bolo Talibi den ninnu den joli don e mɔdenninw t'o ye wa Baba ni Kone mɔdennin to olu ye wa maa bɛ se ka kɛ hasidi ye tan ni n tɔgɔ ma fɔ jeliya kɔnɔ jelimuso kelen tɔgɔ ka fɔ Bamakɔ jelimuso kelen tɔgɔ ka fɔ réseau sanfɛ n bɛ taa n faden ko ye parce que maa mun tɔgɔ bɛ bɛɛ da maa mun tɔgɔ bɛ bɛɛ ka so maa mun tɔgɔ bɛ réseau sanfɛ o ɲɛngoya kama o hasidiya kama Ala ka barika don Mariam Bala maa mun ne Morgan ma fiya billahi n bɛ n kali n ka to n ka fɛ sigi la 2025 ni jelimuso dɔw ma fini bila Mariam Ba sababu la i k'a fɔ ma ko to ko ne tɛ masaren mamu 2025 ni jelimuso dɔw ma fini bila i k'a fɔ ma ko to ali hasidi denya tɛ nin ye Pati Colombo i ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di Pati Colombo i ɲɛjugu bɔnna an bɛ ɲɔgɔn fɛ nka an man di aw ta ma ko ye 2025 dɔw bɛ tafe bila Mariam Ba sababu la an y'a fɔ aw ye o an y'a fɔ aw ye an y'a fɔ aw ye a mɛnna n ko Mariam Ba ci cogo t'a la an y'a fɔ aw ye a mɛnna n ko i ma jelimuso barika bannen dɔw bɛ ka sumu sɔrɔ sisan Bamakɔkaw n'aw tɛ fɛ depuis kelen n bɛ kuma kelen min fɔ aw ye aw minnu bɛ jelimuso invité la aw ka so ko sumu ni san pɛrɛn tɛ jelimuso bɛ jelimuso la n'i y'a invité ka so kɔnɔ o y'i ta bannen de a bɛɛ ni Ala na kira cɛ o ye ta bannen de Mariam Ba ni Wura 12 bɛ ɲɔgɔn bolo ça fait combien d'années san joli n'a ma dɔ fara Wura ka wari kan a tɛ fɛn bɔ a la n'a ma dɔ fara Wura 12 ka wari kan fosi ma bɔ a la jelimuso dɔw bɛ n'aw dun ye invité u taara Wura fɛ don min na ka taa dɔnkili da Wura ka salon kɔrɔ sori ka taa dɔnkili da Wura la don min na Wura ma sɔn ka wari d'u ma ni Wura kun ye dɔrɔmɛ 1 di olu ma o kun ye Wura garijɛgɛ sirilen de Wura tɛ nafolo di bɛɛ ma dɛ Wura 12 a t'a bolo ba kun k'a di bɛɛ lajɛlen ma a tɛ jeli bɛɛ sɔn Wura tɛ jeli bɛɛ sɔn dɛ jeli kelen-kelenninw min bɛ Mali kɔnɔ Mariam Ba ni Sidiki Jabate ninnu Wura b'a di olu de ma Wura 12 b'a di olu de ma a tɛ bɛɛ sɔn koyi jelimuso dɔw bɛ n'olu taara i ka so kɔnɔ n'u taara dɔnkili da i la bilayi tala o y'i garijɛgɛ sirilen de i garijɛgɛ bɛ siri de kɛrɛtɛtɛtɛ san kalo 12 bilayi b'a fɔ de ko n ka kiliyanw taara yɔrɔ jumɛn de jelimusow bɛ yen koyi jelimusow bɛ Mali kɔnɔ n'olu ye dɔnkili da i la san kalo 12 ni kiliyan 10 de b'i bolo i ka kiliyan bɛ kɛ mɔgɔ 2 dɔrɔn de ye mɔgɔ 2 dɔrɔn a bɛ kɔ dɔrɔn de tɔ ninnu bɛɛ b'u yɛrɛ ɲini de parce que u ye kunnango de mais Mariam Ba fanu a y'a signé k'a bila ko Morgan de y'a fɔ n tɛ soma ye n tɛ mori ye n tɛ soma den n tɛ mori den mais n'i ye min fɔ Ala barika la n da barikalen ni kɛnɛ ye min fɔ n da bara ni na kɛni Ala b'o minɛ 2025 jelimuso dɔ bɛ fini bila Mariam Ba sababu la duguwiliw a y'a signé k'a bila duguwiliw 2025 jelimuso dɔ bɛ fini bila Mariam Ba sababu la n'a ma kɛ k'a fɔ ma tu Safi Jabate ne buramuso Safi Jabate Safi n bɛ kuma dɔ f'i ye maa minnu y'i kɛlɛ jelimuso minnu y'i kɛlɛ 2025 a bɛna gɛlɛya olu bolo a laban u bɛ taa réconciliation kɛ Safi Jabate fɛ aw ma taa Fatimuni fɛ wa a laban aw bɛ taa réconciliation kɛ Safi Jabate fɛ soit t'aw bolo
parce que Mariamba ye Bamako mine de krete Mariamba ye Bamako mine de mogote do mogote bo aye Bamako mine ka a kuru de aweta yafa de Safi Diabaté fait aweta allié que Safi Diabaté fait na maka ko fo tout parce que vous n'avez pas de choix, vous n'avez aucun choix. Fanny Bembolo réseau sans fait nga fanu be se publicité là mona Berati couleur à publicité là. Boisson tous les bonbons, thé tous les bonbons, thé Fatoumata Batouli Nyang, mouvement ambiko, thé kele miniami, abi hakilisi abi galabu Kenya. Maramba de publicité quand sangere, on thé tous les bonbons de publicité Maramba bolo. Hey, 2022 Aouya Bama aura publicité en 2025. Ah, la Raïda Rosmaya, Intel la bonko. Non, on va t'attendre ça qui nous bêta. Et Maramba be challenge que ni Batouli Nyang raté dongodo. Aya dongli fana bokoy. Bilay. Maramba e Batouli Nyang aye dongli da Batouli Nyang la na be challenge ke abe Batouli Nyang raté tuli bonbon. Abode mina bolo ga challenge ke nae. Parce que adona si jogono ka dongli da Fatoumata Batouli Nyang la. Umar Daf ibe ya fama de. Mais Daf ni s'emprunter. Umar Daf ni be faire ke tokotigi. Umar Daf ni be faire que tokotigi Daf million boyra di Mariamba ma wallahi billahi Umar Daf ni be faire que tokotigi milliard bi ko Umar Daf mais Mali kono a donné te kosobe ni be faire milliard ko la don kosobe Umar Daf aya fo Dafu connaît Morgan Ngotan c'est un milliardaire c'est un jeune il n'a même pas 38 ans Umar Daf est demsende il n'a même pas 38 ans Umar Daf ni be fe Mali begi tokofo ina fo mama labe tokobe ga fo chogamina Baruni Gambi tokobe ga fo chogamina Ahmed dollar tokobe ga fo chogamina Umar Daf na folo boy di Mariamba ma Mariamba invité kaso Umar Daf ni Maramba invité ga do ga sokono domina kakata sumu sigi ga sokono Umar Daf billahi sumata lailezi ibe sano tokotigiade je Maramba bora la de Mariamba bora tokotigi ulade ale bora tokotigi ulade ale be koba de ke ale bora tokotigi de la ni bora tokotigi la dro ngolanga so jeli asoro ngaso ni sampre je saka tokodi mokoma iba me jeli muso da ko ne wolla angaso kono jeli madel ga bo anga du kono wa jeli muso et saka tokodi moko fanama ete saka tokodi mokoma koy e wolla du mi ngono tokotigi ma boy jeli ma ba ga du kono ete saka tokodi mokoma mamu ko kale wolla du mi ngono mamu bangena romina tokotigi de boray ngaraw de bora so kono ngara bonda de do jeli bonda de do mamu bisaka tokodi mokoma ngo mamu bisaka tokodi mokoma parce que mamu bangena du mi ngono a bangena ngara du de kono wale bisaka tokodi moko fanama mais jeli muso mon ngo ane wolla du mi ngono jeli muso te jeli mo banga du kono e bisaka tokodi mokoma ebe saka tokodi mokoma wa ijonga yerbade ateni ha mamu charla la yison koy la ilaha illallah muhammadur rasulullah aïe mamu ka t-shirt tout ba ka dina Morgan ma j'avais un t-shirt de Mariamba avec les photos de Mariamba aïe Pati sakana lava kibaru mamu kele bwana kele fe no fe mamu itu jonga fie kele mimbi no fe itu jonga fie ibe kele de go jagoya kele mimbi no fe mamu itu jonga fie ebe kele de jagoya mamu ise côté o regardez ton nez là il nous fleke regardez ta souriant il nous fleke regardez ta beauté il ke choko fleke mamu jagoya ebe kele de goy Billah ebe jeli muso do be Bamako lu forme ina fo tori ta ka da ji sanfɛ tori ina fo tori mama ebe kele de koy I jo chogo kan I sen kan I bolo kan I nyada che kan I ayele nyunje hey e mamu yele nyunde jeli muso be mali kono hani yolu dinne ma gratuit ne tolu fe
gratuit. Morgan, si t'es un célibataire, on va te donner ça. Ani yolu dina ma gratuit ne tolu fait billahi. Kana dango ube jeli akede. Ani yolu dina ma gratuit ne tolu fait billahi. Mamu fileke. Quel est fin ba no fait? A tchekayi, a bese dongli dala, a mangadi, den mandido, den kunandido, da kunandido, mogo tere nyumando, a tere kayi kosobe, fin maramba no fait tere nyuman kele drone do. Bilanga tere kayi, maramba tere kayi tere, at, quel est fin bino fa be de flene? I tchekayi, I ye chogo kayi, I fini don chogo kayi. I samara don chogo kain, I mikro ta chogo kain, I dongil da chogo kain, I challenge ke chogo kain, I ka foli kala ubese, I ka nga mana voix fen ta foli kala ube kala ko voix juru de ta ka tuka no fe. Mamu kele fen bino fa kele be de flene. I voix kain toro. I mana voix fen ta juru fola ube kala foli kala foli ta ka brebe. Mamu ya ka kele ntina bande. Nere bna njesri wo. Billahi parce que ce n'est pas n'importe qui. Elle n'est pas n'importe qui. Ijo. Nga mamu boy beklara maramba photo. Nye baba ni kone nye ga vidéo do de mais vidéo une partie a Bené Morgan intéressé très bien, ça m'intéresse beaucoup même. Baba ni kone yikanto dongilda la ko George Weah balolembe Liberia. Subhanallah auzubillahi minash shaitani rajim. Allahu akbar. Baba ni kone kuma jugu bori da koy. Baba ni kone ego George Weah balolembe Liberia. Hari ga daji tu ga boyda. Ngo fula musique gena mami be musique gen kungo kono Liberia. O de nana kile ganfera George Weah ta ka boka bi. John de yoke. Ne ma fi ngo jeli muso olu kana dongli da nu e dongli da ila drongo yika ko banende ya. George koma bobe da kono. Flami hari sini akuma foli malo Bené Morgan na. Hari sini kuma yi foli malo Bené Morgan na. Fla musique gena de ka musique gen kungo kono. Bila ode nana un coup c'est que George ta ka binduguma. Ka George Weah ta ka binduguma. Élection présidentielle Liberia élection na. Fla musique gena de nana ka George ta ka bi. Hal tokote China. Munde okay. George tara ma tere jugu minu ere so. Asimu Goita flene Mali kono. Yani kata foko George Weah afoko Asimu Goita. Asimu tabe ke wakati mina ngo o wakati hukumina tabe ke wakati